Bamanyare che ani muso demise ani makoro yoro jarama fara yoro sonama ka maliko ka ka wali mando ka barkada ka jorola ka fo on mafli aw yoro manyina aw sugule mo ko fuldi sola manila ko jati o radio match fm 92.9 MHz asi woro be metsi bu 29 ma jati min yesir de o so mara flow fe na lay asi jokku ko do min do ko fuldi gafa wi kono ko min ko lakale aw yi abetani ke baku boka min yi dabani karamo yi ulukan magando politique kuma soro kuma jamana ɲɛta kuma min ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ min ye diinɛ ko la farikolo ɲɛnajɛ ani kabako o bɛɛ lajɛlen bi fɔ ni kunnafoni gafe kɔnɔ ko a kɔnɔna na min ye wulikajɔ a bɛ kɛ maa caman fɛ sɔgɔmada ala y'aw garijɛ don maa minnu na olu filɛ nin ye ka gafe kɔnɔ kuma kɛra nanzarakan na ka a yɛlɛma aw ye bamanankan na Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK ka taa se min ye Abdul Ture ma maa minnu bɛ an dɛmɛ walasa aw ka se ka anw kumakan mɛn diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ arajo siraw fɛ ani hali sira wɛrɛw fɛ o ye fulaw den ye fulakɛ misitigi Jawo Jalo n'o y'i bɔ a la min ye diɲɛ kunnafoni sirakɔrɔw ye ka se ka an jaw lajɛ Facebook kan n'i y'a sɛbɛn ka ban ko arajo Macha FM n'i y'o gosi o bɛ maa min bolo bi sɔgɔmada na o an yɛrɛw ka sifu kɛ n'o ye min ye Sulemani Ayidara ye n'o y'i bɔ a la kan'a ka sabati hali dimɔgɔ n'a panna min ye se ka a gosi ka bin Bakɔrɔba ye ko cogo di sera ka gafe ko siga t'a la karamɔgɔ an bɛ lamɛnbaa ni kanuba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani ni Mali kɔ kan min ye kunnafoniyaw ye hakili la u sɛbɛkɔrɔ ka ca karamɔgɔ bɛ se k'i tɛgɛ don bala kɔnɔ min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK ne bɛ n tɛgɛ don ko ne gafe fɔlɔ min ye an ko o de ma ko la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan ko fɛn min ye Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn min ye gɛlɛya ye ko e ko a kun tɛna don wa min ye ka kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn ni dimanche tɛmɛnen ye n'a fɔ kari tɛmɛnen n'o kun ye juillet kalo tile 10 ye min ye maa dɔw ye soro kolowarikaw don a bɛɛ lajɛlen ye finitigiw ye olu kɔni panna min ye pankuru la ka n'u cun Bamakɔ min ye aéroport la mun bɛ président Modibo Keyita tɔgɔ la Cajara min ye ɲɛdɔnniw ni kow bɛ ka fɛsɛfɛsɛ waati min na passeport 49 o bɛɛ lajɛlen nana ka na di ko min ye maaw ye maa minnu nalen bɛ dɛmɛ kama janko min ye kana ye u bɛ se ka sabati u bɛ cakɛda dɔ wele ko SAS ko cakɛda de don min ye olu ka kana ye ko bɛ sabati maa dɔw fɛ ko maaw ko olu nalen bɛ kuma in kɔni bisibasa la sabula min ye minisuma ko ye o kuma fana fɔla a kɔnɔna na ja min ye passeport ye u fɛsɛfɛsɛ la n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni b'a la olu ye mobili dilannaw de ye dɔw b'a la olu ye finikɛlaw ye jɔkɛlaw don dɔwɛrɛw b'a la i b'a sɔrɔ bololabaarakɛ wɛrɛw de sɛbɛnnen bɛ o kan k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dun ye wolomasiri tabaa de nin ko in kɛ min ye Mali polisilakaw ye janko mun ye police frontière ye minnu bɛ pankoji kɛnɛ na olu kɔni ye nin ko o ye a lase u ka faamaw ma ka jira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen mun faamuya min kɔni ye kow ye o ye a ta u tɛgɛ la joona min ye kana kɔni ye a nana sabati ni maa ninnu si ma se ka taa ka dan kɛ maa 40 ani maa 9 olu bɛɛ lajɛlen min ye passeport fara ɲɔgɔn kan u kan ka taa yɔrɔ mun na u taara yen n'i y'a ta k'a lajɛ ko in tɛ fɔ dama ka n'a bila bi la kuma caman kɔni fɔlen bɛ a ko la sabula min ye kolowarikaw ye olu yɛrɛ kɔni tun y'a jira min ye kuma kunfɔlɔw la k'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ fɛn o fɛn bɛ ka fɔ olu dɔnyɔrɔ tɛ a si la o bɔra la min ye kunnafoni wɛrɛ ye o nana kɛ u fɛ kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ni maa ninnu kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ ni u nalen bɛ baara la baara min bɛ yen n'a bɛ gun diɲɛ segin ni basigi jɛkulu minisuma u ka baaraw la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kuma fana o tɛmɛna min ye minisuma ye janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali la ale yɛrɛ tɛ Mahamadu Manba ye ten olu yɛrɛw fana nana ye k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na n'an y'an to nin bolo kan a dɔ bɛ dɔ la u bɛna gɛlɛya se anw yɛrɛw ma olu fana nana ka na min ye kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye olu ka baara ye taa ni ka segin min b'a la dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ko nin waati na kolowarikaw kɔni u ka baara boloda cogo la olu kɔni tun man ka na ni maa kura ye sisan o kuma fana fɔlen kolowarikaw ye ɲɔgɔn ye kɛ joona janko min bɛ tali kɛ u ka jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso conseil de sécurité conseil de défense o y'o kɛ joona baaraw kɛlen ka ban u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya dɔɔni o donna ko la sabula sɛbɛnfura minnu tun kan ka da maa ninnu kan ka na k'a bɛɛ lajɛlen ma se ka kɛ a kɛ waati n'a n'a kɛcogo la ko n'o tɛ ko maaw de don maa minnu kun nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sahel service
ni o ye min ye pangu cakara dɔ ye n'u b'a wele ko SAS u kun nalen bɛ o maaw de lakanni kama bon an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali y'a jira k'a fɔ a ko ka bila kiri bolo kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ walasa k'u ka se ka ɲɛdɔn sabula ni maa ninnu finitigiw don finitigi dunan maa ka jamana kan ani maramafɛn giriw MINUSMA maaw yɛrɛ ka fɔ la ko fɛn min ye u nana ni lakana minɛn minnu ye ko Nations Unies n'o ye Jesegani basigi jɛkulu ye ani Jesegani tɔnba olu bi baara kɛ ni minɛn minnu ye k'o minɛnw yɛrɛ giriyanti nin bɔ an ye minɛn wɛrɛw sɔrɔ kɛ an kɛlɛkɛ minɛnw kan ni min sɛbɛn fɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye la révélation kɔnɔna na maa min y'a sɔrɔ o de ye Prosper Ki La révélation fadiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Prosper Ki an b'a fo ka waleɲuman dɔn ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko le cikan bɔ ko 771 karamɔgɔ Abudu Ture i bɔra min kɔni ye sama-sama ni min bɛ Mali ɲɛmaaw ni Kɔrɔwari ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛna jɔni sigi a kan halisa dɛ min kɔni ye k'a jira k'a fɔ min ye Kɔrɔwarikaw ka kɛlɛcɛ 49 ye olu kɔni nana cun an ka faso Maliba kɔni kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture u cunnen an ka faso Maliba kɔnɔ sa min kɔni ye kiri ye ale ni wɔyɔ wulila koyi o kɛlen kɔfɛ sa min ye an ka Faranjara fanga ɲɛmaaw ka baabu setigi ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni bɔra koyi min ye ko in a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ yaasa min ye malidenw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ka diya diɲɛ seleke naani maaw bɛɛ lajɛlen bi se k'i ka tata ta a la cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture min ye u y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u nana an ka jamana kɔnɔ ko k'a sɔrɔ min ye a ma kɛ ni Mali yɛrɛ ka yamaruya ye koyi k'u kɔni nana u yɛrɛ ma o siratigɛ la sa min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu ka nani kɔni na olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture k'a jira k'a fɔ min ye kumasen 4 de bɛ ko in kɔni kɔnɔ wa a si ni si kɔni tɛ kelen ye koyi o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u nani min ye u ka dakuruɲɛ fɔlɔ kɛra min ye k'u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni nani don min ye diɲɛ basigili tɔn min b'an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma-yɛlɛmalen min bɛ kɛ min ye o baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sanga n'a ka waati ni o ye rotation ye k'olu nana u bolo kɔni kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o sɛgɛsɛgɛra min ye ka o da kɔni jɔ u la min ye MINUSMA maaw ye k'olu y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ko o mana MINUSMA ka bolo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'u y'a jira k'a fɔ ko bɔra k'olu nani mɛ min ye pankuru baara jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sahelian Aviation Service k'u kɔni n'a mɛ olu ka lakana ko sabatili kɔni na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o fana na koyi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ayiwa ko u y'a jira k'a fɔ sa min ye Alimaɲi ye ale ka min ye kɛlɛcɛ minnu kɔni bɛ na yalasa min ye basigili ye o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛliw fana kɛra k'a jira k'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye o de la sa min ye an ka Faranjara fanga ɲɛmaaw ye olu fana ye u jɔ jimɛfɔla jɔyɔrɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ Fasiri daɲɛfɔlɔ la cogo min na a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye baara nasugu bɛɛ kɛbaa dɔ bɛ maa ninnu na koyi min bɛ tali kɛ min ye kuran baarakɛla ye min ye feerekɛla musow ye ayiwa o n'a ɲɔgɔn caman karamɔgɔ Abudu Ture o kɔni kɛlen sa min ye Mali Faranjara fanga ɲɛmaaw ye k'olu yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ siga kɔni t'a la dɛ ninnu ye maa ŋaniya juguw de ye wa ŋaniya ɲuman tɛ u la ka ɲɛsin an ka faso Mali ma o de siratigɛ la sa Faranjara fanga ɲɛmaaw kɔni ye u tɛgɛ kɔni da u kan tɛgɛ kɔni dalen u kan sa min ye sɛgɛsɛgɛliw kun fɔlɔ kɔni bannen u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ nin maa kofɔli ninnu ka sɔrɔ ka min ye u ta k'u di kiiri tigɛlamɔgɔw kɔni mɔ sama-samaliw kɔni bɛ senna nin waati na ko nka a ye mɛn k'a fɔ sa min ye Sigana Babila ye ko a sɛbɛkɔrɔ cogo bɛ nin maa ninnu kɔni kunkolo la ka sababu kɛ u ye laseli o laseli kɛ a si ni si kɔni ma kɛ kelen ye ne Basiri kɔni sɛbɛnna Adama Daw kɔni bɛ a samana ka bɔ le cikan kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture min ye Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ min ye maa n'i y'i jugu n'i y'a ka fini ye i teri kana bɛɛ i siran min tɛ ka don bi bɔli sɛbɛn ye an ko ma ko Love d'Afrique hali bi an ka jija ko sɛnɛ kan min ye maaw kɔni tɛgɛ tolen bɛ u da kɔrɔ diɲɛ sɛgɛnna ni tɔnba ni o ye ONU ye olu ye kunbɛ kɛ min
yi tarata tɛmɛnen min ye kunbɛ kɛla ɲɛkukaw fɛ yen nɔ a kɛnɛ kan Kulubaliw ka ni finitigilakaw ka nali ko Mali la a kuma fɔla n'i y'a ta k'a lajɛ ni min Gisegani Basigi jɛkulu lajɛ olu fana bi min ye kumakanw ni cikanw sɔrɔ ka bɔ u ka ɲɛmaayaso de la min bi tali kɛ ONU kan i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye nin finitigilaka ninnu ka nali ye a ko kɔni tola min ye bɛɛ lajɛlen hakili la kumaw kɛra a kan a jirala k'a fɔ min kɔni ye Kulubaliw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ye wulikajɔba kɛ janko jamanakuntigi yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye dɔ ɲɛminɛ min na u ye a lajɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka hali bi kumakan minnu ni fɛn minnu fɔla a si ma se ka jɔ maaw hakili fɛ sabula kuma minnu fɔla i b'a ye k'a fɔ kuma gulonlenw don kuma jɔrɔnenbaw tɛ maa tɛ se ka to kuma ninnu kan u ye fɛn min fɔ ni o ye min ye Sahel Aviation Service SAS ni o ye olu ka lakaliko ye i b'a ye k'a fɔ pankuru filanan dɔ fana tun bɛ yen nɔ mun tun bɛ da olu kan ka na dɛ o pankuru filanan in de tun fɔlen bɛ maramafɛn na maramafɛn minnu bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ ti min ye Gisegani Basigi jɛkulu ka baara sariyaw minnu bɛ don da minnu fɛ an'u baara kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye a ti o kofɔ fiyewu maaw kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka min ye Kulubaliw ka nin ko in ye a bɛna bɔ jumɛn na o kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kuma caman na ɲɛfɔli ma se ka jɔ maaw hakili fɛ cogo si la min ye Mali minisiri ye min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ bɛ taamana min ye lajɛba bɛ ɲɔkukaw fɛ yen nin waati la min bɛ fɛn min ye ɲɛta kuntagalajan o bɛ se ka sabati diɲɛ jamanaw kɔnɔ cogo min na ko fɔ a bɛ o kɛnɛ kan a dɔ bɛ dɔ la min ye minisiri Abdoulaye Diop son excellence a da na se a kuma ma Gisegani tɔnba ɲɛkɔrɔ janko fɛn minnu ni fɛn minnu fɔla a la ka kɔrɔ Mali yɛrɛ bi ɲɛfɔli min kɛ a la walasa Mali ka se ka sabati a bɛna se u bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ d'Afrique kɔnɔ maa minnu y'a sɛbɛn o de ye la rédaction ye n'o ye faso jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye d'Afrique faso jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fo ne bɛ nɛgɛ don karamɔgɔ Abdou Touré ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko indépendant a kana bila ale kumanen don dɛ halisa min ye Kɔriwari ka sɔrɔdasi 49 min minɛna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ min ye a ko kɔni ye a tɛ ka nɔgɔya koyi ka sababuya kɛ min ye jɔnmaana kɛlɛ n'i b'o kɛ i bɛ o kɛ fo ka se a dan na koyi min ye farajɛla fanga ɲɛmaaw kɔni ye u y'u jɔ jebe fɔla jɔyɔrɔ la koyi tuma min na sa na ni ɲɔgɔn faamuyabali ye ŋɔni donna Mali ale ni Kɔriwari jamana kɔni jɛsa min ye farajɛla fanga ɲɛmaaw ye u y'u jɔ jebe fɔla jɔyɔrɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye diɲɛ basigili tɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye minisima ye i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Abdou Touré minisima mɔgɔw ka baara la min ye minisima baarakɛla dɔw bɛ na u bɛna hakɛ dɔ kɛ sanga n'a ka waati falifalini bɛ to ka kɛ a baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la sa min ye farajɛla fanga ɲɛmaaw ye u kɔni ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'a yira k'a fɔ o falifalini min kɔni bɛ kɛ minisima kɔnɔ nin waati in na karamɔgɔ Abdou Touré k'u ye a baara bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ koyi min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw olu na to sen na sa karamɔgɔ Abdou Touré nin kuma in kɔni kɛlen sa Mali farajɛla fanga ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko caman kɔni bɛ olu bɛ dibi la min ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati in na yalasa ko u cɛninjɛw bɛ se ka dɔ cogo min na o de siratigɛ la sa min ye yɛlɛma min bɛ kɛ minisima baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ mɛ nin waati kɔni na sa o kɔni kɛlen sa min ye minisima ɲɛmaaw fɛnɛ ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu na sigikafɔ n'u don yalasa u ni Mali farajɛla fanga ɲɛmaaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na yaasa olu fɛnɛ bɛ se k'u ka baara kɛ a kɛcogo la cogo min na o de siratigɛ la sa min kɔni ye minisima maaw ye u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ Mali kɔnɔ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ yalasa ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ yalasa min ye malidenw n'u bolofɛnw ye olu bɛ se ka lakana cogo min na min ye basigi yɛrɛ ye o bɛ se ka sabati Mali ale kɔnɔ cogo min na o de la minisima y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la wulikajɔ olu bɛna o bonya yaasa min ye an ka farajɛla fanga ɲɛmaaw bɔra ka nin hakilila min da o bɛ se ka sɛgɛn u kɔ cogo min na ka sababu kɛ minisima yɛrɛ baara taabolo dɔ ye nin ye koyi min ye kɛlɛcɛ dɔw bɛna olu bɛna sanga dɔ kɛ n'olu ka sanga dafara maakɔrɔw bɛna ka na olu nɔnna bila ko n'a fɔra k'a fɔ min ye o baara k'u ye ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ k'a dɔ la ko o bɛna ni gɛlɛya wɛrɛ ye koyi ko nka min kɔni ye olu kɔni na to Mali farajɛla fanga ɲɛmaaw kɔni kɔ yaasa min kɔni ye sigikafɔ ka se ka u n'u don cogo min na bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na ko nka a yira k'a fɔ sa nin ko in kɔni k'a ye mɛn k'a fɔ min ye ɲuɲu ko bɛ wuli ni
ni nyanya yi kono ngo bele jeli kono nudu na minyi koro ware keleje binani kono do min do na jamana kono ni ali shini unaku cheni je ni umaseka do folo o ko di stratege la sa mi ngoni ni koni ni sigara nyene mini koni ve ki bi fere ne dabali ke minyi ka sigoro koni nyini ki sigi ko yi o ko o di stratege la sa minyi anga furanya la fanga nyamu yi usigale de do ko la siga ngono sa minyi ni hagili kura ngoni ye ya sigi singa yasa ubiseka minyi kunu a cheni je era do chugumina do na tawla de wasini ngoni sebina l'indépendant allez fasiri jokulu bele jeli fe karam wabutu minyi indépendant fasiri jokulu yi amu fudanta folimina minyi mamadi bogorba konate nduna mata dumalia ka fsani ayi bentiga du bala kono boni sebenye ango mu ma ko info matin so madala ko fori aboko ba wuluvla keme ani bi wuluvla ani konondo ko fe minyi ko war ka feno o ka don de la bamimbe no Alpha Blondy sedu kone Alpha Blondy minyi afana apmana minyi kanale la o ka jumana o ka kuno fundi so ba o ka kan ko jabara so mumbe o ko fo RTI minyi o ka so nage kanye buga 20h journal mo funi bara mo mi ke ko fundi law fe me o keneka ayi wiri bla minyi kanale la mari nyemo ma ayi wiri bla ko war nyemo fana ma ayi ka fo ko min baby ko en ko ni gele abadi sabula ulu mbe no nu ulu yara sawyi ulu ko ni regi konnana ulu bi dogli mu ndaka cha odi fatna ka seka be anga kekili anga seka nyonte mine anga minyi jibona konnana anga seka yiriwa o gele ni gele mu mi kana kuma ni kuma ko o gele o kuma dola anga fusil ko dana ka foka flowke ko sa fami nya kilaw ya seka fra nyonga chumi ayi anyini minyi ko wara jibona nyima ko o yale koroke no o Alassane Gamano Ouattara ado ko uka minyi uka jike uka nyama kujila wasa ko biseka ngedon chumi ako ni ko inflene ni ko bisipesali mbadi sabula femi ko ni garabe ni ba doka fo minyi jimana doka jimana wala fikila ka ko seka yi mablaka na minyi chikankere lentuda na fo mali ministry mimbelo no ubi chilase mali tuba anga ministre bla ni fara nyonga uluka kultola ni oye marabaw yi bay ka fo o ya fo chumina ako minyi kundale mimbe lo abla megay aka fola ay kuma ni kuma mu fo ko ko ni ko be baldo o aka laji di ma jurina wasa be ganga sega na fam flan nyonta chumina ko no te akla dira kabri jou kalula sa 2019 minyi ko wari ko ni benga sawra tulo bla o ni jesega ni tomba ni nyonchi ni ko bato wari kauka fintigila kau fana bi se ka bɔ mani kuma min yi kana ko ye jamana mun na ni gɛlɛya bɛ yen nɔ ka se ka taa o baaraw kɛ tuma dɔ la minnu ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlenw ye ani cakɛdabaw olu yɛrɛ fana bɛ se k'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko warikaw an bɛ fɛ u kana an lakana nin yɔrɔ in na ko in kɔni mana kɛ cogo o cogo a ka dɔn k'a fɔ mun kɔni kɛra ka ban gɛlɛya de don awɔ ni maaw fana k'a dɔn k'a fɔ min ye politiki siraw ni jamana yɛrɛ marali cogo o y'a damana ko ye a bɛ ɲini ale yɛrɛ ka fɔ la min ye Alpha Blondy ko a ko min bi talike an ka jamana marabagaw ne na president Assimi Goïta colonel ko anaka mo fana ka ko lajɛ fɛn bi se ka ɲɛ cogo min na k'a sɔrɔ ma kɛ farafarali ani gɛlɛya wɛrɛ ye jango an bɛ lajɛlen farafindenw ye an ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na ko ni y'a ta k'a lajɛ ko ni ye an ni diɲɛ jamana tɔw la i b'a k'a fɔ yɔrɔ tɔw la minnu ye nanzara jamanaw ni jamana wɛrɛw ye olu kɔni bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ n'u tɛ bɛn n'u ni farafin jamanaw bɛ ɲɔgɔn na waati min u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ olu kan nka anw ka jamanaw kɔnɔna na tuma dɔw la gɛlɛya bɛ yen nin dɔnkilidalaba ye n'o ye Alpha Blondy ye ale kɔni ye nin kuma ninnu lase min ye 20h journal o kɔnɔna na ale Alpha Blondy hakili lajigin min ye maa min ye san 40 bɔɲɔgɔnko a y'o kɛ dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna na janko reggae ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka taa gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ani fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye dusaya tiɲɛniw ye ani fɛn minnu ye waleyajuguw ye k'o kuma fɔ ani k'o kɛlɛ ninnu ye sɛbɛn fɛn min bɛ yen n'a y'a sama ka bɔ informateur kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de Ablaye Ouattara ye informateur fadiri jakulu bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Abudu Ture an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko providentiel ale kumanen don dɛ min ye ko balalen ko o bɛ ko sudalen sago ye min ye ko a bolodalen kun don k'a fɔ min ye dɔgɔkun laban in mun na sa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna kɛ yaasa min ye minisiri yɛlɛma o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture hakilila jiginna min ye CEDEAO mɔgɔw ni farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw u kun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka sababuya kɛ min ye
hakila mi me ulula o te dore fere ni dabali ka se ka sigi singa cogo min na yaasa min ye kalafili ko olu bi se ka sabati cogo min na o de siratigɛ la sa min kɔni ye kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛni san 2022 min ye CEDEAO maaw ye olu ye ɲangilita ka sigi an ka jamana kun n'a bi wele ko embargo yalasa min ye embargo ale ka se ka wuli sa min ye CEDEAO maaw ye u y'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa kalafili ko olu bi se ka boloda cogo bi se ka jira cogo min na ni o ye chronogaramu ye ayiwa o chronogaramu ko sira ka sa a yira k'a fɔ sa min ye an ka furanjɛla fanga wasabilaw maaw ye ni o ye CNT maaw ye olu kɔni ye wete dɔ kɔni kɛ juin kalo tile 17 tɛmɛni san 2022 yaasa min ye kalata ale boloda cogo olu bi se ka da yira cogo min na o siratigɛ la sa min ye a yira k'a fɔ sa min ye maa 115 olu y'a yira k'a fɔ ko olu sɔnna min ye sariya kɔni ma maa 7 olu kɔni ma sɔn o siratigɛ la sa kabini o kɔni kɛra sa min ye Mali yɛrɛjɛkulu tɔnw ye u ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fo politiki tɔnw ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fo ayiwa ani hali Mali yɛrɛ kɔ ka maa caman y'u fo ko a dɔ la ko na kɛ fɛɛrɛ ni dabali ye yaasa Mali ayiwa ale bi se ka bɔ min ye furanjɛla fanga kɔnɔ cogo min na yaasa ka se ka na min ye jamu fanga ale kɔnɔna na o siratigɛ la sa min ye CEDEAO maaw ye an ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni dala na nin baara boloda cogo ye o taalen ka kɛ ni juillet kalo tile 3 ye min ye Ghana faaba kɔnɔ ni o ye Accra ye ka fɔ sa ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye u bi se ka segin ka na jamu fanga kɔnɔ cogo min na o de siratigɛ la sa embargo min ni o ye ɲangili min n'o da man ka jamana kɔni kan min ye CEDEAO maaw ye olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ embargo ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔni kan ko nka halisa min ye CEDEAO maaw ka laɲini ma ban dɛ CEDEAO maaw k'u ka laɲini wɛrɛ kun bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ fɛɛrɛ ni dabali ka se ka kɛ cogo min na min ye minisiri yɛlɛma o bi se ka kɛ cogo min na o bi se ka ɲɔgɔn fɔ kila kelen ani kungila kelen na ne basiri kɔni sɛbɛnna tulo fa se CEDEAO ale kɔni ye a ka gɛrɛntɛ wuli bɛn tama b'an bɛɛ min ye bolo fifa kɔni ye o ti ban min ye an ka jamana kɔnɔna na jɛrɛjɛko dɔw bɛ yen nɔ olu fana ye wulikajɔ kɛ ka kɛ bonya ani bonyamasegin ye ka ɲɛsin min ye an ka jamana ni jamana minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dancɛla n'olu tɛ CEDEAO jamana na wa n'u tun ye dayɛlɛ anw ye u ko o de ma ko min ye Alliance pour la refondation du Mali a damasungaya kan ye RMA ye olu kɔni taara ka taa u ka ni u y'u ka yɛrɛma sɔrɔ waati kelenw na i b'a ye k'a fɔ Mauritanie ni Mali ni ɲɔgɔn teriya sira de tun bɛ yen nɔ balimaya sira tun bɛ yen badenya sira tun bɛ yen min ye bɛnkan sɛbɛnw ye o nana kɛ ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an ka président fɔlɔ olu ka wulikajɔ kɔnɔna na o kɛra sababu ye min ye Mauritaniekaw ye a jirala k'a fɔ min ye Mauritanie ka den ye i k'i yɛrɛ ye i faso kɔnɔ n'i bɛ Mali la ni Maliden fana kɛ i yɛrɛ ye i faso kɔnɔ i bɛ Mauritanie n'o y'i bɔ a la fɛn min ye jɔyɔrɔw ye i n'a fɔ maire ni députéya Mauritanie bɛ se k'o ɲini Mali la cogo min Malien fana kan ka se k'o ɲini Mauritanie o b'o sɛbɛn kɔnɔ n'o fana y'i bɔ a la min ye jago ye ani ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya aw ma min ye bololafɛnw ye o ka se ka kana i yɛrɛ ka se ka kana ko bila yɛrɛ bi o sɛbɛn kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in fana na Mauritaniekaw u ka faamaw olu kɔni ye sɛbɛn min tun bɛ yen n'o kun ye autorisation ye n'o tun bɛ ɲini Maliden fɛ n'i bɛna don Mauritanie n'a tun bɛ ta min y'u ka dancɛw yɛrɛ la Gogi ye 2 ye Gogi fankelen u bɛ min ye ɲɔriw fɛ o ye Mali ye Gogi fankelen n'i ɲininka o bɛ Mauritanie fɛ o ye Gogi Mauritanie o tun b'o sɛbɛn min ta n'i bɛ don Mali ni bɔ Mali la ka taa Mauritanie k'o sɛbɛn k'u y'o dugɔ ka bɔ Mali ni Mauritanie cɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min kɔni ye badenya ye ani sindiya sira min tun bɛ yen n'o tun bɔra kabini kununko an ka président kɔrɔw fɛ n'o tun ye min ye kabini indépendance tile fɔlɔw la ko o ko k'a bɛ ka don ba la bi kosɛbɛ ko fɛn min kɔni ye nin waleɲuman dɔ ye olu bɛ segin ka na Mauritanie jamana ka lasigiden yɔrɔ k'a jira k'a fɔ u ye mun kɛ a diyala n ye a bɛnna ma nin mun ye sɛbɛn bɛ n'an y'a sama ka bɔ ni ɲininka Nouvelle Horizon kɔnɔ maa min y'a sɔrɔ o de Alpha C Soy
nouvelle horizon fatu jakul bele jele karamabulu tulamu foku wali mando nebe ndaga do kaboni sebenyi ni uba wule ko azale express a aliu mane do ko kurade kudi minye nyangli jugo minda meka danga jamana kani uyi ambarko a ambarko koni ka wulila yelma kololo memena bo ambarko na anga jamana kono siratiga la sa karamabulu ture ni kuna yira ka fo ambarko wulide koni akara ni soja bayo mali de wonu mbulu a ko nga minyi ambaru ko ngo kololo ko ni a ko abi songa bunye doni de ne fere ne dabali ko ma sigi singa aywa sawa ke minyi mali soro ko ere ko ambaru ko ngo ngara sababu yi mali soro ere ka sebe ko nyongri minyi kalu woro mali de ko ni ayire di ya sa minyi anga franja fanga nyimo yi kasika ko koroma du chogomina ya sa minyi anga mali de ma ke je fa a bisi ko disi gosi ni mali denya yi o de sababu la samini ambar ko yi akela gele akono ila mi na sebe koro ka wuri yara ko ki ba yi ka fo ni ye na sebe koro bunyana aywa iwa ebika do ko ko fun gafo kono ko ebisa ka kami fo o de bamananga ni to kami bi ni masika korodo ko do bisa ka teme kam fo bisa ka fo no kam flate o kawra ni kan o te bamananga o to anda nam aywa karamabulu ture ni ko kono ngalesa min woni ye malidon ye uyu ni kono ndi yasa min woni ambaro ko yin sa ani franja fanga nyamo ageleya amise ka kenyo ve chugo mina yasa min ye malika buye na ka dambe ni karama buye min malika o buye biseka min ye to sena chugo mina o de siratiga la sa kalu woro ani nyari kalu woro malidon ye o belejele ko ngele ya ko na ko unga ayeme ka fosa min ye anga ma hagli juru chane ne do bi mamnu me ne olubi soroko ere nyodo a oluka jedimene ko nasa olu ya yira ka fo minye kalu woro ali ambarko ko niye yasa minye o korolo bele sa wuri ka jo ukasika ubunye chogomina ni minye sorogo sobo ni nyonje yasa minye madidunye ubisika lafia soro chogomina yasa minye gwelaba minye madidi bela jide ko ndemena afe yasa fura ubisika soro ala chogomina unyonde mingoni ambarko ko ni o yinyangile a kuna ko ni jamana ko nzoro karamuga budu tiri ko sika fu itala de kwa kololo ndande ulako minye franja fanga nyamo yiko ni ulaso mini ubisika wulika jo minge yasa malidi ere bisika kishi kutanga chogomina ambarko ere kololo ko ni mo ne wasiri ngoni sibino minye amadunu mahaman fe samana kabo azala express kono minye wadi boroba konate azala express ambu fudante fulimina arabi fudante fulimina be cheka kadu balan kono bi boni sebe min beno nan kwa ma ko minye la révélation alibi koni mamin ko kibi min yi kushimu bado samana ye kuma bafo min sila ka ke fana ye ko ba ke min yi tuma ce fanga nyimo yi ngal no ko ko da bara min na janko ministre min be na lebi tamako dibna ka bara giru ulukuna ni ko ye min yi da milla ko fu musu madina siso ko bara en koni e ko ani so bama bewa krela min yi arabat mele min bi talike ju kalo krita ani saba ko fe min yi bamako ibaye ka fo min ngoni ye terengari ko terrain ko akulila terrain kulila so rafa daga kanye seki sanga binani ani nduru minyi mobili mun be no du terrain kono ka voyage no hôpital ke minyi voyage ke minen to o chaman koni ibsiga ka fo o dafala mobili wurun vla kata se minyi fo bon chaman badde ko tugule nyona o fe min koni nyi uye ko imbu yana karama o ya di musula karoma mun fana be no nale be barake minyi transraila madame alima ale mekanisiyeni ibaye ka fo ale koni ye bara nundu ye take negala wati mina min yin daga yi abulan daga ka ko ali kay ni nyonche fami yin israel nyam se ka fo gela kumbala kabri sande mili witi wati la samba fla alista ali seki ibaye ka fo min koni ye tere bara ajula pepeo min yin tere bara kala yo uri wati janke o kumbi gela konnana sabula ali to mo be no ku akay ulure fanfe na ku disla ku bra jili sara
min ye wuli ka jɔ ye ta min ye tɛrɛn kunkolo yɛrɛ ye u ye o fila n ka fɔ wagon camanba o y'olu labɛn ani tɛrɛn kunkolo fila n'o ye locomotive CC 2205 ani CC 2207 an bɛ se k'a fɔ olu kɔni bilala baara la bi kosɛbɛ ni baara bɛɛ lajɛlen kɛla Mali yɛrɛ min ye tɛrɛn baarakɛlaw ni o ye chemin de fer ingénieur fɛ ani u ka mécanicien min bɛ tali kɛ Korofina yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o fana bɛ tali kɛ u ka centre la ani Kayi centre olu bɛɛ lajɛlen lakurakuraya n'o atelier ye minnu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ minɛ u bolo bi an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye Bamakɔ ani Kayi ye taa ani segin min kɔni ye terrain ye a kulela nɛgɛ bolila nɛgɛ kan wa nin y'a daminɛ ne ye sa dugu minnu tun bɛ yen ni olu tun bɛ ɲɛnafin na min ye terrain ye a na kɛ sababu ye ka ɲɛnafin bɔ olu la Kayika Kayi taama ka d'a ye Kayika Kayi sirako diyar'u ye ka fɛn min ka d'u ye n'o ye u nikanko ye kosɛbɛ o de ye terrain ko in ye sabula Kaloso Beja Kaloso Banta n'i bɛ terrain kɔnɔ i b'o caman mɛn n'i bɛ taa n'i bɛ sigi ne maraka ya ni Kasumaka ne maraka ndo Kasumaka o Kasumaka ina Kaloso Beji Kaloso Banta Kasumaka yɛrɛ mɛn cogo min na ne t'o dɔn Kasumaka mɛn cogo di ne Kasumaka mɛn cogo di kuma ne Kasumaka tɛ sigi la a bɛ Maliden dɔw de la min i bɔ dɔrɔn min na Kasumaka dɔw b'i kɛrɛfɛ Kasumaka dɔw tɛ n kɛrɛfɛ ne ka du sigilen bɛ Kasumaka dɔw la ne yi bɔ a la fana ne yɛrɛ cousin caman bɛ yen nɔ minnu ye Kasumakaw ye ok donc bisimila an ka taa Kaloso Banta Kaloso Beji iyo o caman na fɔ terrain kɔnɔ sisan ko kulu i b'a fɔ kulu de sisi kulu ni mun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'a y'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔ n'a min y'a sɛbɛn o de ye AO ye la révélation fatirijɛkulu maaw karamɔgɔ Abudu Ture an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko Hogon karamɔgɔ Abudu Ture k'an ka taa Sikaso dɛ Sikaso min ye Sikasokaw nin waati laban in kɔni na ko u sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don Sikaso dɛ k'a sababuya kɛ min ye échangeur ko min n'ale tun bɛ sen na ko o kɛmɛ sababu ye min ye Sikaso yɛrɛ ɲɛda ye k'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma min ye Sikaso échangeur ye sa a yira k'a fɔ sa a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra baarada min fɛ u b'a wele ko EGK entreprise générale Mamadou Konate olu de ye fɛn in baara kɔni kɛ dɛ siratigɛ la sa karamɔgɔ Ture a yirala k'a fɔ sa nafolo min n'ale bɔra ka don Sikaso ale échangeur in na k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 31 miliyɔn 994 ani 4 o de siratigɛ la sa min ye banque bon min bɛ n'o b'a wele ko BOAD olu fɛnɛ ka wuli ka jɔ fɛnɛ bɛ nin baara in na yaasa min ye Sikaso échangeur ko in ale tun bɛ se ka kɛ cogo min na o siratigɛ la sa min ye Kɛnɛdugukaw kɔni ye k'u sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen kɔni don dɛ ka sababuya kɛ min ye échangeur in yɛrɛ kɛra sababu ye Sikaso a ɲɛda yɛrɛ ka yɛlɛma kosɛbɛ koyi min ye ɲɛdan kura a y'o di Sikaso ma o de siratigɛ la sa Sikasokaw kɔni ma u ka nisɔndiya kɔni dogo dɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ min kɔni na sa Sikaso bilama k'a ɲɛ kɔni tɛ bɔ Bobo Jalaso fɛ bilen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Kɔrɔwari ale ka marabolo min bɛ ko Buwake ko Sikaso ɲɛ tɛ bɔ Buwake fɛnɛ fɛ bilen koyi ka sababuya kɛ min ye échangeur in dalen kɔni ye ko a kɛra makaamaba kɔni ye ka ɲɛsin Sikaso kɔni ma o de siratigɛ la sa k'a ye mɛn k'a fɔ Sikasokaden bɛɛ lajɛlen k'u sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyamɛ min ye nin baara min kɔni kɛra ni o ye échangeur ko in ye wa a yira k'a fɔ échangeur in yɛrɛ nafolo a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra jamana yɛrɛ wakandeba kɔni kɔnɔ koyi o siratigɛ la sa Sikasokaden dɔ kɔni bɛ yen ni u b'a wele ko Mamutu Sanogo ale yɛrɛ ye chauffeur ye ale kɔni ka seereyaw kɔni na a y'a yira k'a fɔ ale bi taama min ye Bamakɔ Wagadugu Bamakɔ Kotonu k'a y'a ye k'a fɔ sa an bɛ nin waati min kɔni na sa ale kɔni ma yɔrɔ wɛrɛ kɔni fɔ min ye Bobo Jalaso bilama kɔni ye Sikaso kɔni ko ale sɛbɛkɔrɔ ɲɛda ɲɛmɛ ka tɛmɛ Bobo Jalaso kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Buwake ye sa ko Sikaso ɲɛda sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma mɛ nin waati in na ka tɛmɛ Buwake kɔni kan o la k'olu kɔni bɛ Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ko maa o maa de bɛ ni i kɔni ne dɔrɔn nin baara in kɔni na k'olu k'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ don min i n'a fɔ ko bisa Sikaso min kɔni ye ko ɲɛda kura kɔni di maa ma
ɲɛda kura min n'a kɛ bɛ nisɔndiya ni muguri caman ye ka ɲɛsin Sikasokaw ale ni Sikaso lamini bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ échangeur ko in ye ne waati kɔni sɛbɛnna Amidu Togo fɛ a samana ka bɔ Ugagu min ye an bɛ Amidu Togo fo min ye Ugagu faso-jɛkulu ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate min ye mani ye mani mɛn min ye si ye a ma labɔli kɛ don o don an ka taa taa bɛ fɛn o fɛn na sigi bɛ a la n'o fana y'i bɔ a la Mamadi Bakɔrɔba Konate min ye a ye nin minɛ a b'a da o ye tiɲɛ ye nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ nkalon b'i da min tɛgɛ dun bɛ boli sɛbɛn ye an ko ma ko l'Express de Bamako min ye Mali joliden ye Mali joliden a kuma a sɛbɛkɔrɔ cayalen bɛ min ye nin ye Musa Jara ka fasiri ye a ko fɛn min ye Mali joliden ko ye e ko a kɛlen tɛ a damana min ye kunna sumuni ye malidenw kunna wa ko ni y'a ta k'a lajɛ min ye Mali ye janko an bɛ waati min kɔnɔ bi n'o ye camancɛ fanga ye ko fɛn min kɔni ye maa caman ye maaw bɛ ka u disi gosi ani maaw bɛ ka nisɔndiya kosɛbɛ ka bɛn ni min ye camancɛ fanga ye ko sabula ko kiriko k'a sɛbɛn ɲɛnabɔlen don ko nka ko maa kan ka i yɛrɛ ɲininka min ye Mali jolidon ko ye jɔn de dogolen b'a kɔfɛ walasa ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma min bɛ tali kɛ min ye muso dɔw ye olu kɔni minɛna Mali joliden ko min ye a baaraw sɛgɛsɛgɛli o la min bɛ tali kɛ an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ni o ye Musa ni ɲininka kɔndɔ ye min ye l'Express de Bamako ye n'ale yɛrɛ de ye fasiri sɛbɛn tigi ye ko ale furumuso ni o ye Aminata Sise a n'a balimamuso ni o ye min ye Fati Sise Aminata balimamuso de ye Fati ye wa n'u terimuso ni o ye Sara Yara ye ko olu kɔni minɛna ka t'u da tugu ŋɔɛ wa ko min ye musow tɔgɔ kaso min bɛ yen nɔ ni o ye boli ye k'i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye taa ni ka segin ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ min ye sariya sira kan n'u b'a wele ko dossier in kɔni ye dossier foyi t'a kɔnɔ dossier min don dossier lankolon don foyi t'a kɔnɔ n'i y'a ta k'a yɛlɛma fɛn t'a kɔnɔ wa n'i y'a kɔnɔ fana lajɛ fɛn t'a kɔnɔ ko n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kiiri ye maa bɛ i yɛrɛ ɲininka Mali kiiri janko kiiritigɛlaw ka baara bɛ taa cogo min na n'u y'a sɔrɔ ni baarakɛla bilalen don n'u y'a sɔrɔ u bɛ baara de kɛ maa ye dibidibini na walima n'u bɛ baara kɛ min ye sariya yɛrɛ sira kan ko sabula min ye nin maa ninnu ye sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nana dɔn k'a fɔ min kɔni ye cɛnin ka tiɲɛ yɛrɛ la foyi tɛ ni muso saba olu kɔ i b'a ye k'a fɔ u kɔni nana kana bila joona joona k'a fɔ fɛn min kɔni ye Liberté provisoire ye a ye taa so sanni kiiri ka maaw ka se aw ma ko u kɔni nana bila o la ko sɔɔni n'i ye a ta k'a lajɛ a fɔra ko fɛn min kɔni ye maa wɛrɛ ko ye weleli kɛ appel min ye appel in kɔni kɛra sababu ye ni maa ninnu minnu bɛ yen n'u kun bilala ka segin ka olu fana minɛ tuguni ko in bɛ gun fɛn jumɛn na diɲɛ dɔnniya sira kɔrɔ janko min bɛ tali kɛ réseaux sociaux Facebook i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye appel min kɛra ko juge kɔni ko a y'a ŋaniya min ye nin maa ninnu ye k'u to a yɛrɛ bolo min ye marala sani kiiri bɛɛ lajɛlen ka ban min kɔni ye taaso ye an bɛ tila k'i wele ko maa yala bilen ko maa de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka Mali jolidon ko an ka kiiritigɛlaw bɛna a ko ɲɛɲini don jumɛn k'a ɲɛdɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiritigɛla dɔw bɛ yen k'a fɔ ko olu fana kɔni baara in a ɲɛdɔn a fɔra ko o de kɛr'u kun walasa fɛn min ye diɲɛ dɔnniya kɔrɔw ye u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛdɔnni kɛ min ye bisimilasa-ko ye u ka se ka duga cogo min na ko u bɛ ka mun de kɔnɔ sabula maa tɔɔrɔlen ani maa tɔɲɔni a cayara nin ko la kosɛbɛ maaw bɛ minɛ o bɛ bila min ye kuma dɔw la fɛn min bɛ wele min ye nanzarakan na réparation an kun ye i minɛ an sɛgɛrɛla nin ko la i nɔmaya la nin bɛ sara i ye o si tɛ y'a la ko jɔn de bɛ k'i dogo Mali kiiri kɔfɛ dɛ jɔn de bɛ k'i dogo min ye Mali joliden kɔfɛ ka sabula n'i y'a ta k'a lajɛ bi kɔni i bɛ se k'a fɔ maa tɔɲɔni kɔni o caya la nin ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ l'Express de Bamako kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Musa Jara ye. an bɛ Musa Jara fo ne bɛ n tɛgɛ don halisa n bɛ to l'Express de Bamako kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture an bɛ taa Kaye kaso a yira k'a fɔ sa min ye révélation don an bɛ taa Kaye kaso Kayekaw fɛ yen a ye mɛn k'a fɔ sa min ye baara dɔ kɔni bɛ Kaye n'o b'a wele ko Havan
avan alebe minye kai kaso a karamawdu ture ka yema ka fo ni mbari soyi a kwa keme dan deme kuni dan za ku ke de koi karamawdu ture ko nani jade minani kesa minye abe kai ale yere quartier minna o ko wole de ko kaso minye ayema ka fo bare woni na be wole ko avan a kwa le ko ngeme yoro mi na keme danza ke ko damadi wa dugutala de avec bele jeli ko ni mi kaye ale marabaw ye a famaw bele jeli be akalamo ko min ye mugutigi ni vidéo ni minu hisabiti jo santa ane nani katabla santa ane worola a karamwabu turi kolo kono me munu ko nasa min ye chokorobaw ko ni a ko ni na demisene vidéo no wonenda ka dunu ye tayali a ko ni mama ko ubagla ula wa yeme ka fo min ye demisene no wakai afosa ni mbari kai kono na bi wole ko avani a ku yoro mi na bi fa ina fo da kono nyi koy wa koni bare avani venelaje ke bayi ka fo minye musumani chamani oludu tamu fe bara ko nasa wa koni chemno woni ndame ku koni nyini aga to be kuma ko ngara ko ve a ko awari kai nogade dai ko de keme sababu isa bare avani kai kale ko me fa ina fo da kono nyi wati do ko ni nasa a ubi shuere ba fo kana du so mo da ko ni nakoi ba u ba da me shufe fo kana bla so mo da setere ko ni nasa o bele jeli ko ni nyene je ko ni manga kundo ni kuluka kundo minyi signyo ni olu sebe ko toro le ko ndo ko nga sete signyo mo ni ko ka so wa ke ni mbare me ka ke kai fama bele jeli ko ni nyebe ni mbare na ko nga bele jeli be ki da global ni sigi ola kwa bi nyini minye kai marabo ko ne ve kare nyana ma bi ki nyi ko mi kulu kare ba fere ni dabali ke dande me bara bi won me ka ke kai bare habane ko ni wono ko ka wuli ka joke yala saka sika fu ko ni ziri minye o dana chiko mina karangwa wuli turi ne ko ziri ale kara awo ko ni ve asamana ka bo minye la révélation ko min yi mawadi boroba konate wati na ka wati manasi an ga jamana am se ka fo bi min goni ni an rabbi kele abakono sabula zantigila min yi kunu ngafo kunu shuro ni shuro tikini ni ba ka fo mun goni ni bi ngani wale ayi mawsurai zantigila ba ka fo kon ni bo ko che kulu biduru damadu ga kuma te ko nofe sabula mali fa be di mali dimbe di mali ni amana so mali fa fa gele abobu kake ga min koni ni am se ka fo geski wali ani min ni bingani wali ma karo kero ani ni juga wali abika wara mali ko tu to min ni fintigu yi boroba am se ka fo jian kunungo o kun yeshi mamu ma o kun fintigi ga bibina sibiru bugire ya ko ni sibiru min ni fintigi la nyofe ga kuma dola ku kutu jinni o kon ni sibiru ko fo ga mu ye fintigu yi imana ke film na son tabawi o de ake an Allah kana ministry min bi talike jumana kono ko ka be ka fo aliko ni akuma kunungo min yi asuguduni kata min yi ko ingala rom na kata alaje iba ka fo akone mu fo mawi mo ko akul tuwer jangul la kana baw no posula telephone digi ni ko ro ni to la kana fo do jake aw sigoro la kana indro mo mo be no disikana mo do akana femmin ke juna akuke sana ka dangari so mo manchi mata na wati don mata na kuma don mata na chudo no te bibina chierla ni gelati flay jangul mali duguni nyonche la kana baw be sigi srakuna no ko posuye minni kadam de PJ tibula tabla sibi wora mo be fereke anu ni mo wora fo barake nyonfe be ka fo gelami beso mun be nulu jugina alaka la feke juginda wala mun be nulu tola alaka barabra dal no wawi an were mun fana be ya an ganji jamani kana bide sabula min la kana bawi bu sela o ka chamake o ko chama wala faraka wala sa fami ni albi kana bi kan ni chumina aka sira so mali de mate min yi kin ga jamana wi janku an jamana sawa mun be jeni be dan chekilina mali Niger and Burkina be ka ko manchai wala bi an jamana sawa be kono o be ka akoturu kata famaro fe gani fiya ko willa la diri bulu bi kuma dun do an akli toala wala sa ko yi abseka da sala chumina
mani ura kuna te no fana yi bwala minyi araju Major FM amati sibu kilometer na fula anna to sisan anya bala mo ka draje doni anya nyigali ke ko fe minyi srai ni bika do araju ere kare kono minyi sara tere do bu ka yorojo ko yorojo la fo kare jo o kare filimbe atigi di mawa ko ngira chumina amba ko nyendo kuna ta amana ke chumina minyi afana na andalo akula wasa sika nyeso sabula araju ere fana sigida mo doyi araju ere fana bi minyi sigida ka nyeta anaka minyi fon be no lobsa ke basigi fan flow ni ngonche anti na fanchife ga wala sa minyi famia sika do mo no araju ka bara do minyi sumodena ka gafu kala ko kono kuma langale awi ka bo na zara kana minyi bonangana mari bogorba kunati MBK ani Abdou Touré leba do be no urufuli ama wajibi am takulukani ko radio islamic directeur no ko yi issue for jabi ambafu ko kan